kabi kunu ne ma se ka lafiya. Mun fɛ? I b'a dɔn ne tun ye baarajuguba de daminɛ n ka kɔrɔtɛ o la n tun bɛ fɛ ka min kɛ sunkalo la nka sera kɛra sababu ye ka ko in dala sa a dun kɔlɔlɔw seginna ne yɛrɛ de ma. Zayidu. Naamu. A kɔlɔlɔ kɔni a m'i faga kɔni. Masa Aramani, ye sijuguden yɛrɛ de. Tune. Zayidu, ye ne tɔɲɔ. I ye n tɔɲɔ diɲɛ sosigi in kɔnɔ, Ala de b'a dɔn. I teri de y'i ba faga. Wa o dakun kelen o b'i yɛrɛ nɔfɛ dɛ. E fa bɛ bolibolila muso min nɔfɛ ka boli ka taga musow nɔfɛ. O dakun bɛ e yɛrɛ la Zayidu. Taa tiɲɛbagatɔ in jɔli lajɛ. Hali e ka sa o ka fisa i balolen ye. Nafa foyi t'e ka hadamadenya la. Jugu sago cɛkɔrɔ in jɔli lajɛ. E ne t'u tɔɲɔ dɛ. I ye n tɔɲɔ. Taa tiɲɛbagatɔ. Ne bɛ ɲininka o, e bɛ ka nin bɛɛ fɔ ne ma ka da mun de kan? I nege de tɛ ne la. I ye n tɔɲɔ. I nege foyi de tɛ ne la Zayidu. Hali ka sa i nege foyi tɛ n na. I ye n tɔɲɔ dɛ. I ye n tɔɲɔ bi, i ye n tɔɲɔ sini. A jɔlen lajɛ. Ne kɔni ye bolokɔnɔmɔgɔ de ye. Ni ne ye min k'i la n'a ma ɲɛ o fɔ n ɲɛna. O ma fisa e ka ne minɛ tan tɔ wa? Ne nimisara e dɔɔnin na. Bilayi ne nimisara e dɔɔnin na. I tɛna ka kuma gɛlɛn f'i ye. E jeli ani i kɔrɔkɛ jeli aw tɛ jeli fasuguya kelen. E bɛ ka kuma min fɔ e b'a kɔrɔ dɔn kɔni. N b'a kɔrɔ dɔn nka aw tɛ jeli fasuguya kelen de. Tila i ka don k'i ka minɛnw ta i ka bɔ an ka so. Saraka den wololen bilalen filɛ e ka sa o ka fisa i balolen. N'i ye sɛgɛn san bɛ nin jigin i kun k'i ta den bɛɛ tiɲɛ. Tila i ka don k'i ka minɛnw ta ka bɔ an ka so. Jugu sago cɛkɔrɔ jɔlen lajɛ. Nin na kɛ ne t'u diminen don ko bala nin ye. Nka ne tɛ n ka minɛnw ta. Bari ni tile na yalala ko k'ale ye Ala ye mɔgɔ si t'a sɔsɔ. Ɲɛma b'a dɔn dɛ ni kɔnɔnafili tɛ fila ye bi ni kamanagan tɛ fila ye bi kelen ni Zayidu ta lan ye. Mun yɛrɛ? Ne ni sunkalokaw don kɛlɛ kɔfɛ a kɛra b'a fɔ ne ye sɛ n'a bo de tobi ka sigi tu kɔrɔ. Tu de nana ɲɛ tana kɛ ne ye ka nin miiri diɲɛ kumakolon foyi la tu tɛ min fɔ ne ma. Nin tɛ nin ye ne tere de ye n ba faga. Ne ma foyi de faamu a la tu dabolo yɛlɛmana pewu. Zayidu. Naamu. N ko tu ye fane ba de tu ye lamɔ e y'i ka denmisɛnya bɛɛ kɛ tu bolo hali e tɔgɔla kuma n'i ye kuma jugu fɔ e kɔ kan walahi tu bɛ sin k'i haramu ten. Ne tɛ ka foyi de faamu nin na. I tɛ mɔgɔ kuma lamɛn dabila. Ɲɛma ne bɛ mɔgɔ kuma lamɛn t'u kan. Nin tɛ mɔgɔ kuma ya. Ayi ni tu n'a tun fɔra ne ɲɛna ko mɔgɔ tu bɛ ka nin kɛ ne la ne kɔfɛ ne tun b'a fɔ n ko ye mɔgɔ kuma de n ko tu y'a yira ne yɛrɛ de la. A y'a yira e la cogo di? Ɲɛma ne bɔtɔ filɛ so sisan ne de taara n kanto tu ma n fari bɛɛ bɛ k'an dimi bari ne tun bɛ fɛ ka kɔrɔtɛ min ci sunkalo la baara in don sira nana don ne ni sunkalo cɛ ka ko in lasa a baara jugu seginna ka na ne yɛrɛ ma foyi ma to ne yɛrɛ bolo bilen ne hakili la tu bɛna fara ne kan ka ne dɛmɛ ne ko tu ma n ko ne fari bɛ k'an dimi ka n ka miiri nin na tu ma min fɔ ne ma ka tila k'o kuncɛ ni min ye ko ne kan ka minɛnw cɛ ko ka bɔ so kɔnɔ. Ko e k'i ka minɛnw cɛ ka bɔ so kɔnɔ. Sisan a ye mɔgɔ ci e de ma wa walima a ye lajɔ k'a fɔ e yɛrɛ ye? N yɛrɛ da tu kulo
sa i b'a bɛɛ ne yɛrɛ kɔni dabali banna n'i kɔni y'a dan ne ma ka n'i ka minɛnw cɛ ka taa ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ne hakilina dɔ ye min ye taa sira fɛ i ka t'i hakili jagabɔ fɔlɔ sinɔn k'a fɔ ko nin ko in ye gansan ye ne ma da la baasi tɛ ɲɛma i b'a dɔn min ka di ne ya komi a b'a dɔn k'a fɔ k'e bɛ ne nɔfɛ e ye ne denmisɛnnin teri ye e ka taa t'o ɲininka ni min kelen kɛra a la ne fɛ a k'o fɔ n ɲɛna fɛn min bɛ hadamaden faga o ye nin ko sugu ɲɔgɔnna de i jigilamɔgɔ ne bɛ diɲɛ latigɛ yɔrɔ min bi min bɛ n kan masa aramani de b'a dɔn taa i ka taa ɲininka o sanga kɔnɔna na ne yɛrɛ bɛ taa sira fɛ n bɛ taa ni lafiya in dɔɔnin seyidu a ma se k'a fɔ ko min b'e kan koyi an bɛɛ ɲɛ b'a la dugu in kɔnɔ yan min b'e kan an bɛɛ ɲɛ b'a la gɛlɛya min b'e kan mɛ a kɔni ka di ne ye i ka nin ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na walahi nin ko in tɛ gansan ye k'a fɔ ko baara dɔ ma kɛ walima ko dɔ ma kɛ e kama ka ɲɛsin nin ma ne ma da la baasi tɛ nka n bɛ deli yɛrɛ de taa ɲininka an bɛna ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ayiwa n'i ko ten awɔ baasi tɛ n bɛ taa n b'a ɲininka sisan n'a kɛra min ye n b'i sɔrɔ sira fɛ n'o tɛ baasi n b'a ɲɛ f'i ye o bɛ diya n yɛrɛ de ɲɛma i ni baraji awɔ ani tile ba Zaidu Abora. Zaidu. non A dun kɛmɛ cogo di i fari dun bi ka fisa yɛrɛ de tiɲɛna o ye ala tanu ye sira ko dɔ de kamana gan bɛ ne na o ye denkura ye nkɔyɛ la tuguni dɛ i b'a dɔn ni ne ma nin ko in ɲɛdɔn hali saya ka fisa ne ma nin balo ye Zaidu sira tu bilama a ma jugu foyi y'a yɛrɛ la dugukolo sanfɛ ni ne tɛ ka b'o don na a taara an sɔrɔ mangoro ju la a ye ko in damina ye ne yɛrɛ ɲa ko bɛna dan ye a ma dan ye dɛ sinikan tɛ sinikan ye tu tɛ ka min fɔ ne ma lagosi kuma tɛ yen i t'i miiri diɲɛ tɔnkɔnɔ kuma jugu foyi la tu tɛ ka min fɔ ne ma ne Zaidu ne t'a dɔn ne b'a kɛ cogo o cogo o t'a bannen ne bɛ bɔ so wagati min sisan ko ne ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka n ka minɛnw cɛ ka bɔ yan o tuma sunkalo bɛ min kɛ la e bɛna juguya sunkalo ye wa bɛɛ n'i da kan i hakili la ko kow bɛ ka nɔgɔya wagati o wagati o ye dɔ de kɛtɔ ye ka fara a kan ne yɛrɛ ni ɲɛma bɔra baro la sisan n ko ɲɛma ka taa kuma fɛ hɔrɔn hali n'i bɛ faga i k'i faga kun dɔ o de ka fisa a bɛ ka nin kɛ ka da kun min kan ne ni Zaidu y'a kun dɔn n'a y'a sɔrɔ k'an mabɔ a la ni n'o de ka kan n b'o kɛ nka a bɛ k'an kɛlɛ n t'a dɔn a bɛ k'an kɛlɛ kun o kun na tu fana zɔn m'o ma k'o kɛ la diɲɛ tɛ nka Zaidu i muɲu n'i y'a fɛn o fɛn wale a tɔ ye a bɛ sumaya don dɔ la i ye tiɲɛ fɔ
a mana gɛlɛya kuma o kuma ne bɛ de ye ɲɛkɔrɔ kuma dɔw la n tɛ danaya sɔrɔ mɔgɔ si fan fɛ a bɛ kɛ n kɔnɔ k'ale e ni ne yɛrɛ ka ko in bɛ ban don dɔ. Zayidu, ne b'i fɛ fɔ saya wa n t'i janfa. I ka gɛlɛyaw don na i bɛ n ye, i ka hɛrɛ don na i bɛ n ye. Sira, i ka o kuma in diyara n ye kosɛbɛ. Ala de b'i sara. Tu. Naam. Tu. Naam. Ne ma foyi faamuya dɛ. Zayidu mɛna ha. E kɔni bɛ Zayidu ka ko dɔn, taa yɔrɔ kelen tɛ Zayidu la koyi. Nin dun t'a jogo kɔrɔ ye o. A ma taa yɔrɔ jan nɔ. Ne ko ne famana I ka na dumuni ninnu ma dɛ, a ma mɔ dɛ. A ma mɔ fɔlɔ. N bɛ ka dumuni dilan ka bila I ɲɛ. E yɛrɛ kama n ye n ka na yɛlɛma yɛrɛ. Donc I kun y'a dɔn k'a fɔ ne bɛ sira la. Lajɛliw ye o yira n na. Ala musow kɔni aw ti wali juru sa nka aw bɛ sini dɔn mɛnɛ. I janto a la kana na sisi ha. A tɛ sisi. N bɛ taga Zayidu ɲɛna filɛ ka na. Ok. Ni sen bɛɛ bɛ ka ne dimi sisan. Mun y'i sɔrɔ? Kɔni I kun tɛ ka baara kolo gɛlɛmaw kɛ n kɔ ha. Dutigi tɛ foyi ye muso kɔ wallahi. N'i ye muso yɛrɛ ye I hakili bɛ fɛn o fɛn na a b'a bɛɛ bila. Bi kɔni a kɛlen ko k'an ka kɔɲɔ don f'a ɲɛ da bi mana-mana. Ala. I b'a dɔn k'a bɔ ne fitinin na ka na fɔ sisan na ne tun ma basaya a dimi dɔɔni sisan tɛ. Zayidu, kana to k'olu fɔ. Kana kuma dɛ. I sigilen tɛ jugu sagoya la yan. I kɔrɔkɛ nana. Wa min tɛmɛra an cɛ o ka dan cɛ dɛ. Baasi tɛ. I tɛ wuli ka tugu n kɔ. Sira, ne y'i ta. Zayidu, hali an na baro ma ban. Ko n kɔrɔ nana. N t'a kan. N t'a kan, n tɛmɛ yan. Kɔrɔbasi la. Denbaya dun? Du kɔnɔ n ko. Kɔrɔbasi. I dansi. E ta tun ɲini ka kɛ yen ka di yan ye dɛ. Zayidu, ne taara ka du de to e bolo. I ye tiɲɛ fɔ. Nka k'a kɛ ni e bɔra e t'i kɔ segin dɔn fiyewu fo ne muso taara e wele. N kɔrɔ n ju t'a la. N ju t'a la. Ne tun bɛ sira a fɛ yen k'a sɔrɔ furaci jua mɔgɔ tɛmɛnen olu bɛɛ tɛmɛna. N m'a dɔn I bɛ kɔfɛ ka na. Su t'a ɲɛko dɔn nka a b'a kɔko kɔni dɔn. O ye tiɲɛ nka jama kana ka ne to yen n ka cini dɔ de tun bɛ yen ne o tɛ an tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Baasi tɛ. nka fɛn dɔ de kɔni bɛ yen n ma min faamuya. O ye jumɛn ye? du in fɛn bɛɛ de yɛlɛmalen don ne ɲɛ kɔrɔ. tu t'a cogoya la e Zayidu yɛrɛ t'i cogoya la mun de kelen bɛ yen. N kɔrɔ wagati bɛɛ de man kan hadamaden ma a tɛna kɛ wagatiw cogoya ye n'o tɛ foyi tɛ ne ni muso cɛ. Kɔrɔkɛ foyi tɛ. Ayiwa n kɔni bɛna min fɔ aw ɲɛna ne ye tile ye aw ɲɛ wa n ye fiɲɛ sama aw ye
wa aw fila bɛ ne bolo kɔnɔfɛnw de n y'i fɛnw to cogoya min na ne yɛlɛma donna na n b'a dɔn. I ye tiɲɛ fɔ n kɔrɔ nin tɛ baasi ye i nabali an tɛ n'i ka wagati tiɲɛ i mago bɛ lafiya la yanni dumuni ka mɔ n'i bɛ jɛn di an bɛ fɛ ka taa sira fɛ yen. ayiwa baasi tɛ nka i kana mɛn i yɛrɛ ɲɛnafin bɛ na. ayi n tɛ mɛn n tɛ mɛn. tu ala kali i kɔnɔman don n mago bɛ den na k'a ye. kɔkɛ i m'a fɔ i mago bɛ den ne la k'a ye Zɛdu nege foyi tɛ ne la. Zɛdu ka ko dɔgɔyara ne bolo pewu. ne ma foyi faamuya Zɛdu ka ko nege t'e la to i dun ma den sara dɛ e b'a kalama nin den jɔra jɔyɔrɔ bɛɛ la e ye nka ka kun o ɲɛ ne ni e fila bɛ taa nin den ta don min na an ye tiɲɛ kuru ne k'a dogo diɲɛ bɛɛ ye ka den kɛ e ni mɔgɔnin k'a kɛ ne wolowolo dɔgɔnin nka bamananw ka kuma don ne taama ma ban bolo fifa tɛ jɔ ne bi de sera ko Zeyidu ko man di e ye i ye mɔgɔ min fitini ladon fo ka n'a se muso ta ye tuma min na yanni mɔgɔw k'an lajɛ ni ɲɛ wɛrɛ ye o an di tiɲɛ fɔ den yɛrɛ ye. e yɛrɛ de b'a lajɛ sisan dɛ tiɲɛ fɔ k'a ye tiɲɛ fa ye sinɔn den kisɛ kelen a nege foyi tɛ ne la walahi a ye mɔgɔw tɔɔrɔ. nka n bɛna min f'i ɲɛna i ba min tigɛ i t'a nafa dɔn fo minɔgɔ k'i minɛ. o ba kelen in dɛ n y'a nafa de dɔn kɛ ka tila ka den kɛ tere jugu ye ka d'a ma. to ne t'a dɔn e ye musoya fɛlɛ fili yɔrɔ o yɔrɔ tiɲɛ fɔli den ye o t'i bali ka miiri kunun na dɛ. fo n'i yɛrɛ y'o ɲɛf'a ɲɛna sage taa nege tɛ ne la yan dɛ. n b'a fɔ e de ye sabula i ma kalo 9 degun min kɛ nin den ye o hɛrɛ de lase e ma du in kɔnɔ yan. ni ma dɔgɔnin bambu min kɛ nin den ye dɔgɔnin pilasi ta ne ka du kɔnɔ yan an ka tiɲɛ fɔ den ye a t'i bali ka miiri kunun na mɔgɔ min ye ɲuman k'i ye ka tɛmɛ sitana kana ni bila ka ɲɛna o kɔ ne o tɛ sini i ni juguma bɛ bɛn k'a sɔrɔ dɛmɛbaga t'i la.
baasi tɛ na tu kana to mɔgɔw k'a f'i ma k'i sama ka tila k'a f'i ma k'i zonsan i t'a fɛ k'o de fɔ a awɔ n bɛ fɛ k'o yɛrɛ de fɔ n t'a dɔn ni hakili b'a la a bɛ san 10 bɔ ɲinan kɔ ne ni zayidu bolibaatɔ sera i ma yan a y'a sɔrɔ zayidu sen bɛ k'a dimi i ye muru ta ka i sen tigɛ ko walasa dimi min bɛ zayidu kan e k'a dɔn k'a fɔ k'a dimi ka jugu hakili b'a la tubabudenni ko a tɛ zayidu fɛ don min na a don i kasira kosɛbɛ fo k'a kɛ bana i la ɲɛma e ɲinana dɛ ne t'u ma ɲina zayidu kirikarila de bolo yan ne t'u ye boli sugu bɛɛ kɛ fo k'an sen ŋayaki awɔ mun kelen bɛ de la i bɛ zayidu juguya tan kuma se kuma se bolo nka dunuyatigi kuma se bolo n'a kuma ma se n'a y'a karaba dun kuma se bali tɛ karaba i sera sabali ye sa dɛ i dun ka sabali ɲɛma ne y'a faamuya o zayidu de ye ci ne ma wa walima nin ye hakilina de ye ne fɛ yen zayidu m'i ci ne ci i ma dɛ ne yɛrɛ de hakilina don k'a f'i ye ka da kan i bɛ ka min kɛ zayidu la sisan nin ye fili ka baara de ye wa nin ye fitiriwaleya tamasiyɛn de ye ɲɛma mɔgɔ wɛrɛ kunkolo ma ta k'a sigi ne t'u kunkolo da la dɛ ne t'u ni ne hakili bɛ ɲɔgɔn da fɛ wa i ka manamanakan kana kuma fɔ ne ma dɛ n'i bɛ don yan du kɔnɔ don n'i sen nka kana don n'i da ye tu ne ye nin faamu e t'i yɛrɛ ma nka a bɛna bɔ i ye minɛ fɛrɛlen la hali a tɛ mɛn e ni zayidu bɛɛ taa mɔgɔ fasuguya kelen ya farakata taa tiɲɛbagatɔ ninnu action ɲɛma e taara kuma fɛ a kɛra cogo di zayidu ne kumana a fɛ nin tɛ ko nɔgɔ ye dɛ kan min bɛ t'u da zayidu k'a fɔ ko gansan kɔni don ubiyɛn tu b'a yɛrɛ ma ne ma da la ɲɛma i ka kɛta kɛ foyi tɛ wa baara tɛ foyi tɛ cɛbakɔrɔ kan ka sigi n'a ye kuma bɛɛ ko nin bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ jugu ye wa mɔgɔnifin jugu bɛ se ka kɛ nin ye ne zayidu ne tun ma basaya dimi dɔ fiyewu n tun ma fasaya dimi dɔn sisan de ɲɛ b'a ji kunnama na ka jigin dusukun na ala ka bɛɛ masaw mɛn i kɔrɔ amina ne tun bɛ fɛ ka hakilina dɔ f'i ye komi i kɔrɔkɛ nana n ko i ka kuma ɲɛfɔ i kɔrɔkɛ ye ale bɛ se ka a lafaamuya cogoya min na o fana tɛ solution dɔ ye o ye tiɲɛ fɔ fɛɛrɛ ɲuman ma tɛmɛ o kan n bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ sisan n bɛ taa n bɛ kuma ɲɛfɔ o ɲɛna mɔgɔninfin tɛ se ka to i yɛrɛ ma ten a ma kun f'e ye a ma kun foyi fɔ ne ye kuma bɛɛ fɔ a ye k'a lafaamuya cogoya bɛɛ lajɛlen la i b'a fɔ ko mɔgɔ min n'a t'a yɛrɛ ma walima a kunkolo de bɛ fɛ ka ci wa ala tɛ kuma i fɛ ni hakilisigi kuma ye koyi a bɛ kuma fɔ min ka d'a yɛrɛ dasago ye a b'o de fɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko kuma in bɛ ka bɔ a dusukun yɛrɛ de la i ye tiɲɛ fɔ a kɛra sababu ye ka ne ɲinɛ sunkalo yɛrɛ kɔ kuma tɛ tubabudenni ko ma kuma o kuma ko musokɔrɔba ka sɔ bɛ ka daga fa hali bi a bɛ ka dɔ ko ka fara a kan ɲɛma i ni ce n bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ sisan ka taa n kɔrɔ lajɛ ni min bɔra o la n b'o ɲɛf'i ɲɛna ayiwa baasi tɛ ala k'an ɲaga d'a ma n'a y'a sɔrɔ ko wolobasaya de bɛ maa kɛ tan o tuma falatɔw ni yatimɛw u sɛgɛnnen n kɔrɔ o ma juguya
fɔ 3 ye kolakɔlɔsira ani yaalala kɔrɔlen ani ko ɲɛɲini na i nalen i ka lakɔlɔsi ma galon tigɛ fiyewu i taalen kɔfɛ ko caman kɛra kuma caman fɔra i tun ko ne ma ne kan hakili sigi tubabudenni ko la ne tun b'i ka kuma in faamu nka ne kanu kama i tilara k'an dɛmɛ a la n kɔrɔw nana tɛmɛ sunkalo nana yiriwaso tubabudenni kama ka jɛ in fara ko bɛɛ ye dakan ye o tilalen ka tɛmɛ bilankɔrɔ tun bɛ ne bolo fantan marifa kɔnɔ kɔrɔtɛ ne ni sunkalo karila ɲɔgɔn na a tun y'a laɲini fa kan faga ni maa ko k'a b'i faga fɛnɛ se ye fɛn fɛn i b'o kɛ ne ni sunkalo k'o kɛlɛ nana tɛmɛ nka kuma in bɛɛ kun bɛ min nɔfɛ k'a ta o don na fɔ bi ne ni muso tɛ ka bɛn tu fɔɲɔgɔnkɔ kuma jugu sinikan kumaw tɔnkɔnɔ kumaw ka nin miiri nin si la min tɛ ka fɔ ne ma Zayidu naam i nana nin kuma in na a diyara n ye kojugu sabula ɲɔnikɛla bi samanikɛla lateliya o la sa i ye kuma min daminɛ a bɛ ne ta foli nɔgɔya ma Zayidu naam nin kɛra don dɔ la ne ni muso tu an bɔra k'an bɛ taa nako la nka kasikan ganna kasikan y'an ka sira tiɲɛ a don n taara ka taa lajɛ n y'a sɔrɔ den de dalen don wa denkɛ n kelen k'a ye n nisɔndiyara wa tu y'i den ye o nisɔndiya tɛmɛna ne t'a kan nka den talen kɔfɛ munumunukɛnw nana ka na caya n fana tora ka jateminɛ kɛ ka ko ɲɛɲini fɛ dɔɔni dɔɔni n nana ka na dɔn mɔgɔ min nana den in fili ye i b'a dɔn o kun y'i muso min ye wa ayi e yɛrɛ woloba a y'i den bila nka a taara duguba kɔnɔ nka Zayidu k'a ta don na fo ka na se bi ma i kanu kama n ye ko in sɛgɛsɛgɛ hali sini k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn yala muso min y'i den bila a balolen don wa walima a salen don nka n y'a sɔrɔ muso in a balolen don hali sini a bɛ duguba kɔnɔ n'i sera ka muso in ye i b'i fa ye sabula min y'a to n bɛ kuma in fɔ i ye bi n y'i lamɔ n b'i dɔn n b'a dɔn ko tɛ bali i la sabula i kɛra cɛ ye bi wa cɛ min na hakili fana bɛ ɲɔgɔn fɛ nkalon mana boli cogo o cogo cɛ bɛ wuli sɔgɔmada kelen a b'a gɛn ka taa ta a tigɛ ma ni e ye muso furu nin kan in kan ka denbaya sɔrɔ nin kan in kan k'a sɔrɔ i m'i yɛrɛ dɔn i m'i bɔyɔrɔ dɔn n'i y'i janfa
kanu bɛ yen nka janfa bɛ yen o de y'a to n b'a la ka nin bɛɛ f'i ɲɛna bi nka Zayidu n t'a la ka nin bɛɛ f'i ɲɛna walasa ne ni e ka jɛ ka dan sira la dɛ n b'a la k'a f'i ɲɛna de walasa i k'a dɔn i yɛrɛ ye jɔn de ye n bɔra jɔn na sabula n b'a dɔn bi i bɛ se ka wuli k'o ɲɛɲini k'a ɲɛ sɔrɔ Nkɔrɔ nin kɔrɔ fɔ mi a diyara n ye a bonyana ma a diyara n ye ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ n'i da kan o ye tiɲɛ ye ne de ye tiɲɛ ye Zayidu ma ko duman foyi daminɛ k'o laban na n ma jɛ foyi daminɛ k'a laban na n kɔrɔ lamɔ ti ka gɛlɛn ni wolo ti ye n bɛna n ka ɲɛnamaya tɔ bɛɛ kɛ ka i ka juru sara i ni furumuso a ye baara ɲuman min kɛ n ye ka n ladon ka na se bi ma Zayidu ne y'a kɛ n dusukun de ye n m'a kɛ e ye n y'a f'i ye ko n ye don min na n dusukun kɛr'i fɛ o don y'a sɔrɔ i tɛ se ka kuma n fɛ wa ne dusukun ma falen dɛ o dusukun kelen de bɛ na hali sini sɔgɔma ni min ye n bɛ tɔɔrɔ de n kɔrɔ hali bi ala ka n'i sara ala ka n'i sara ka da ni ma ni diɲɛlatigɛ fɛn fɛn kɛra ne la ne Zayidu b'a bɛɛ kun bari ne ba de ma ko in laban n'ale tun y'a laban ne Zayidu ka ko bɛɛ tun bɛ laban i ka kɔrɔ fɔ mi ni n ka kuma in digir'i la i bɛ yafa n ma Zayidu i ka fɛn ma digi n na i ka foyi tɛna digi n na nka n bɛ kuma kelen f'i ye hali sini sɔgɔma ne ta y'i ta ye wa i janto i yɛrɛ la n'i ko i ba ma ko laban ala ye ko laban baasi tɛ n'i ba y'a dan sira la ni ala m'a dan sira la foyi ma tiɲɛ o ye tiɲɛ ye nka a ka di n ye i k'a ɲini nka su in na n'an sigira baro la n b'a sira tɔ don i kɔrɔ nka n'i taara i kana mɛn baasi tɛ tuudi a bɛ e ka lajɛ tan dɛ ni fɛn dɔw bɛ yen hali ni tiga de bɛ yen k'o mɛnɛ ka na o tɛ baasi n b'a dɔn tiga de ka di i ye o awɔ n bɛna lajɛ sisan e diya an ti ɲɛ furu kɔ dɛ nka muso hakili wallahi nin den ɲɛna anw ma dɛ tu kun ma ɲi ka nin sara nin cogoya la fiyewu nka ne ka fɛlɛ tɔ bɛ n kɔnɔ tu i bɛ nin den kanu ka tɛmɛ fɔlɔ kan tu tu ne bɛ ka kuma e de fɛ tu i bɛ yafa ne ma ɲɛnamaya kɔnɔ ne de donna i gasi la ne m'i ka hakɛ foyi dafa i ye tu n kɔrɔ ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ n ɲɛna ne ba kɛɲɛna ka ko min kɛ ne e t'u y'a kɛ ne e ka dimi ne kɔrɔ ne saya bɛɛ de ka kan ne ma tu lamɔ ti n ka gɛlɛn ni wolo ti n ye ne Zayidu bɛ ka miiri don caman de la i ye ɲɛji cɛ don minnu na i ye mara diya don minnu na i ye nisɔndiya diya don minnu na i ye n da n yɛrɛ la don minnu na i ye n kɛ cɛ ye n yɛrɛ bolo don minnu na ne ba de ye ka su k'o ka dugu jɛ
jɔn maa si tɛ taa k'i da kan to n'i dimina ne kɔrɔ ala b'a minɛ ne ma n ba ne b'a ɲini fɛ de i ka yafa ne ma ala ni kira kama ne t'a dɔn ne ye min k'i la n t'a dɔn ba bɛ se ka dimi a den kɔrɔ ka se fɔ nin hakɛ in bɛɛ la o mana kɛ ko o ko ye ni ne Zayidu y'o dɔn n ka ɲɛnamaya kɔnɔ fo ka taa bɔgɔ kɛ ne tulo kɔnɔ ne tɛ segin o kan bilen tu ni balokun bɛ ne ka ɲɛnamaya la bi ne bɛ balo ni e de ye n kɔrɔ ko n ma ko ne ba bɛ duguba kɔnɔ muso min sɔnna ka den bange kalo 9 ne ye fiɲɛ sɔrɔ don min k'i mago bɔ ne la ka ne fili n'i ma yafa ne ma n'i ma kɛ ne fɛ a tɛ bali ne la bari ne ba o de ma ko ninnu laban n'ale tun y'a laban ne ka ɲɛnamaya tun bɛ laban i bɛ yafa n ma i ko ko ne Zayidu ko ne de kɛra dekun i ka furu ma ko ne tere ka jugu i ye kuma o kuma fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ wa i bɛ ka fɛn o fɛn kɛ nin ye nin bɛɛ de y'i ka kɛta ye ne ba ka d'a la ni ne Zayidu ne mana kɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn ye e t'u tɔgɔ tɛ bɔ a la hali bi n bɛ yafa deli fɛ n ba i bɛ yafa n ma ni tile 2 in na tɛmɛna ne bɛ taa n ba ɲini maakɔrɔ b'a fɔ ko ni den kɛra sa ye ko ba b'a siri a cɛ la wala ni ba fana kɛra sa ye a ka kan den k'a siri a cɛ la nka ne tɛ fɛ ka taa n'e ka dusukasi ye ne tɛ fɛ ka taa n'i ka ɲɛji ye n bɛ taa ka taa n ba lajɛ muso min sɔnna ka ne bange k'i kɔ don ne la ni n y'a ye don min bɛ n fɛ n'an y'o fɔ tu ne bɛ segin ka na yan yan kɛra ne ka so de bɛɛ n'i da kan i cɛ de ye ne fa ye wa e de ye ne ba ye hali bi n bɛ yafa deli fɛ ne bɛ na Makaro. Ni ma ɲɛnɛma ne tɛ taa tiɲɛ la koyi. Siwantɔ i ka da la ko ne ka sarakaw minɛna. E tɛ fɛ k'a fɔ ko maa si tɛ sira in cɛtigɛ. Tile 2 o tile 2 so in bɛ fari kura de da. Jamana o jamana cilen jɛnɛya ne tɛ ɲini dilan na bilen. Mun de tɛmɛna e ni wulujugu cɛ? E kɔni t'a fɔ k'e taara faama ka marifa de ta. A kɔni tɛ faama kɛlɛli man di dɛ. Ni muso bɛnna ni cɛ bɛnna i ka marifa saraka ye. Sabula waati min an kun kan ka sigi nɛgɛ kɔrɔ kɛlɛ bina an ka dugu kan. A kana
I ka se ka tafe bolo la. maa si tɛ se masakɛ la. dogolikɛla hakili la k'a kunkolo ta fari fan dɔ. a tɔgɔ ye Asimi. cɛw mankan dɛ. Mère, je comprends rien. Quelle est la différence entre les noirs et les blancs? Ne b'a fait ne den choix de kafo. Et j'ai compris. On doit arrêter la colonisation. Ne ma bɔ I fa kɔfɛ min m'i fa janfa. Wo ne t'a dogo I la. I denkɛ ye nka si t'a la. Wa I tɛ min dɔn masakɛ tulo bɛ donni na hali a tɛmɛ. Sabula n ye n ba ka tafe siri a la bi. Yele fiɲɛ foroko Barasɔn Kanɛ. Fo an ka muso de ka fini sɔrɔ mun bolo bɛ ji la. Aw k'o ɲɛɲini kosɛbɛ. An farafin bɛ se ko caman na. Ka dɔ ye nin ye. Hamle. Salam alaikum la famille, ne kan baga bɛɛ lajɛlen fo n'o ye fɔ yen nɔ minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ n y'a min ɲɔgɔn juru la tɛ tɔɔrɔ fari bɛ dugu ma k'a fɔ aw ɲɛna dɔw diya man di maa min b'i dɛmɛ k'i kɛ dɔnni den ye i t'o tigi de sara sɔrɔ Tɔngo Kulubali n'o y'an yɛrɛ ka musokɔrɔba ɲuman ye a ka hakilina min tun b'a la n'a tun bɛ fɛ ka min réaliser ni Ala ma sɔn k'an faga ko Ala y'a don se bi a ka kan ka kanubagaw fo k'i waleɲuman dɔn. Karamɔgɔ n'o de fɔ ɲɛna kabi 1000 abonnés fo kana an bɛ mɔgɔ 100,000 ni 20,000 de la o y'aw de ka cɛsiri n'a ka timinandiya ye. Trophée sera k'a fɔ ko musokɔrɔba ka laɲini tun ye nin de ye Ala kɔni ma sɔn k'an faga an jɔlen ma sen bi fo nin laɲini sabatira an bɛ Ala fo k'a fɔ Ala a ma ani ce kuma t'an da bi la famille 1 million d'abonnés o trophée o ye or de tuma dɔ k'a fɔ k'a b'a sama ka se yen nɔ sɔɔni dɔrɔn salut. Ne ko o bɛ ka kuma bamankɛ ɲɛlen de la wa Gajakumu den Kulubali o bɛ ka kuma Barasɔn Kulubali den de la wa ko wolokumajan ni si tɛ kelen ye Seyi Kulubali Alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah suma alhamdulillah an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka da I kɛ kuma kan ani kɛ wagati la k'a fɔ n ka abonné bɛɛ lajɛlen ko minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ yanni n ka don n ka kuma kɔnɔna na n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na bi an dafara mɔgɔ 100,000 na wa n dalen b'a la n'aw ka timinandiya n'a ka farifoni ye maa miliyɔn caman bɛ kɔfɛ ka na kanubagaw an sigira Tɔngo partie 2 kuma de la bi film min bɛ yen nɔ ni a diyara kanubagaw ye n'u y'a lajɛ baara in kɛli man gɛlɛn layɛli de ye baara ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu y'a partager mɔgɔ minnu y'an dɛmɛ baara in kɔnɔna na kanubagaw film in an ye kalo 6 fo ka taa kalo 7 la an y'o de k'a baara la dugu 7 an ye dugu minnu kɛ dugu minnu cɛ ka jan ɲɔgɔn na yɛrɛ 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 kosɛbɛ o ye timinandiya ani farifoni ni o kɛra aw de kama o kanubagaw an sigira aw kama bi o siratigɛ de la deuxième partie baaraw daminɛna an ye partie dɔw yɛrɛ ta a la ka ban mais kanubagaw sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ kuma suruku k'an ja bulon degeli tɛ bɛlɛ ta dɛ première partie baaraw gɛlɛyara kosɛbɛ o ye gɛlɛya dan ye nka a mana gɛlɛya cogo o cogo n'i y'i miiri kanubaga ninnu na I b'i ka gɛlɛya bila kɛrɛfɛ k'olu ka nisɔndiya lajɛ kanubagaw a ka d'an ye a k'an dɛmɛ deuxième partie baara la dɛmɛ bɛɛ tɛ wari ye dɛmɛ bɛɛ tɛ sanu ye kanubagaw a y'an dɛmɛ ni duwawu ye ani hɛrɛ caman ye o siratigɛ de la an bɛ fɛ ka kabako de lamaga deuxième partie kɔnɔna na
an bɛ fɛ ka fɛn dɔw récupérer wallahi première partie kɛra kɔngɔtɔ baara ye nka n b'a dɔn deuxième partie la cɛw ani musow bɛna tugu an kɔ a baara la o siratigɛ de la an b'an ka tungarakɛw fo nin yɔrɔ in na yan minnu ye faso in bila ka bulonda bila ka taa fɛn ɲini k'u bɛ segin ka na ni hɛrɛ ye faso la foli belebeleba y'u ta ye nin yɔrɔ in de la n b'an fa n'an baw fo ka tila ka acteur kɔrɔbaw fo minnu farala an kan nin baara in na ko kanubagaw k'u kɔfilɛ an na n teri ye maa ye n teri kana kɛ wara ye deuxième partie baara an mago bɛ dugu 14 de la kanubagaw déplacement b'a la dumuni b'a la post production o y'a ta dama gɛlɛyaba de ye acteurs fo ka taa se baarakɛla tɔw ma kanubagaw a hakili to an na a ka d'an ye ka fɛn de bɔ ka jamana in kunna wolo n'a ye jamana min y'an lamɔ ka barika ani lakana k'o sabati an kan an tɛ se ka sara kɛ ni foyi ye fo k'a yira jamana tɔɲɔgɔnw na o siratigɛ de la sa n b'a dɔn cɛw b'an kɔ wa musobaw b'an kɔ minnu ma nɛgɛ u yɛrɛ la minnu ma tigɛ u dalakanw na o de la an bɛ fɛ a ka fara an kan n'Alaw taala ka jɛn ye deuxième partie la publicité dɛmɛ hali ni sungɔm den kelen de b'i bolo o y'i ka dɛmɛ de an ma jɔn foyi la bɛɛ k'i se kɛ nin ye jamana ko de ye imagine lɛli ye lafiya min da e kan an bɛ fɛ a k'o lafiya segin ka na walasa filanan ka bɔ a k'o y'aw ɲɛna an kɔni ye fitinin kɛ nka an ka kuru ma se siɲɛ ma nka an bɛ fɛ ka kanubagaw fana ka timinadiya lajɛ o siratigɛ de la n'i bɛ fɛ ka kuma an fɛ bon nɛgɛjuru sira min bɛna passé sisan i bɛ se ka kuma o fɛ bonya ani karama kɔnɔna na. Masakɛ fangatigi ne tatɔ film ye dɛ ni kanubagaw kanu tɛ ni jamana in kanu tɛ ni baara kanu tɛ kanuba ye fanga montage kɛ kun tɛ ni mansin na maaw a ye n'an dɛmɛ k'an ka wara fa o b'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo ni dalen don a la aw bɛ fanga in sama ka taa fo parti 10 na ni sigara i bolo bɛɛ b'a sumu ni ma tigɛ kanubagaw la m'aw fo aw minnu b'a ka 20 ni 30 don forfait la k'an ka video lajɛ ɔ kanubagaw n teri ye maa ye n teri kana kɛ wara ye deuxième partie baaraw ne b'a fɛ a ka kɛ machine wɛrɛ de la min tɛ nin fitiri waleya tɛ an mago bɛ baarakɛminɛnw na an mago bɛ appareils la an mago bɛ son tala ɲumanw na n'o ye microw ye kanubagaw a y'an dɛmɛ ala kama faso in kama a y'an dɛmɛ bulonda kama jamana in kama mali mago b'a den ɲuman kelen kelen bɛɛ lajɛlen la nin wale in a ɲɛti wɛrɛ tun bɛ ne min tɛ nin ye mɛ ni tun y'a don o la ka nin to yen kanubagaw o tun y'a donni ye a taa fu la don min na n ye fanga monté k'a ban a bɛ disque dur kɔnɔ n ɲinɛna segi kɔ o y'a sɔrɔ n bɛ tourner na diɲɛ ma kanubagaw ka ɲinɛ segi kɔ gidɔrɔnda la a y'a sɔrɔ diɲɛ fɛn bɛɛ tun b'a kɔnɔ n taalen fo 3 kilomètres n seginna ka na n segintɔ moto essence banna n y'a kulongolo 3 kilomètres n natɔ n bɛ kasi la n ko ala ni nin kɛra fanga tun ne fɔ lahara ne tɛ film bɔ bilen nka ne y'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ ne kama a bɛ ka k'aw de kama a y'an dɛmɛ an ka fɛn kɛ min tɛ nin ye o don mɔgɔ sɔrɔla ka ne ka segi ta ka taa bila ne ye ko fɛn tɛ ka k'e kama ala ko k'ale yɛrɛ de mago jɔlen don fɛn na jamanadenw an si kana kɛ jamana in jugu ye aw yɛrɛ b'a kalama kurantigɛ ka ca bi kosɛbɛ n'a fɔra k'i t'i sigi montage la tile 3 ni kuran nana heure 1 heure 2 i bɛ wuli an mago bɛ groupe la kanubagaw aw fɛn fɛn bɛ se ka min kɛ a y'o kɛ bɛɛ bɛ sara i kɛwale la bɛɛ bɛ sara i yɛrɛ ci la ni ne tun don n b'aw fo dan tɛ foli min na a ye tɛmɛ ni foli ye jelikɛ kamalen dɔ de b'i kanto e y'a faga mun na a ka kan o kana ɲini wa ko sera a kujɛyɔrɔ la sa koyi kameramanu k'a couper